wala nyuma ndo fuli ke kanyishi obala jelima malikono ani malikokan aw minu matrafalindu sheri fla jabaran sula sanga an wakati aw bisimila kenya jamkan kenekan jamkan mi mina wala like aw ye bana ani bana natugo yawla wala sanini aw amsika nganya ma yake tugo yamina kasoro amakeni digumi o sira kan anga bi kenya jamkan ye wuli ka joke kanyishi chakeda mima o de betalike UCRC kan na les yoro benunu ponji faculté de médecine et d'odontostomatologie ma o kele no ka fere ani dabali chama sigi senka kabiri kuma mina afara ko coronavirus yira anga jamana kono wala saka mali jamana gouvernement deme kanin bana kisayin kele o kele no ka labe munun sabati wala sa ka famnyali ke anga nya jo ka soroluna UCRC ɲɛmɔgɔba ka fara dɔktɛriya sanfɛ kalanso ɲɛmɔgɔba kan n'o ye faculté de médecine et d'odontostomatologie a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a da magara nin sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ in sigitogoyaw la mali jamana kɔnɔ nin centre ni min filɛ nin centre ni bilara sen kan mali ni américain kɛ jɛɲɔgɔnya hukumu de kɔnɔna na o daminɛna kabini san 1990-91 o daminɛna ni sumaya bana kɛlɛ sɛgɛsɛgɛli ye o centre créeli n'a bɛ f'a ma ko MRTC ayiwa o centre min créera o centre min bilara sen kan américain ni mali gouvernement ani école de médecine a wagati la olu ka jɛɲɔgɔnya o de o yɔrɔ nin bila sen kan ayiwa kɛkun tun ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ani ka kalan fɛnɛ kɛ sumaya kɛlɛli cogo kan ayiwa mali dɔrɔn tɛ mali ni an ka farafinna dugu wɛrɛw ani hali tubabula walasa u ka se ka na kalan ɲɛɲini kɛ sumaya kan ani fɛnɛ ka an ka politikiw ani gouvernement dɛmɛ sumaya kɛlɛli ta sira kan ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛlenw di gouvernement ma walasa k'u bilasira sumaya kɛlɛli kan i n'a fɔ ni boloci fura sɔrɔla o sɛgɛsɛgɛli ni sumaya fura kura sɔrɔla o sɛgɛsɛgɛli ni olu fɛn minnu bɛ kɛ olu kɛ ka gouvernement an ka gouvernement bilasira sumaya kɛlɛli kan donc ni o baara daminɛna n'o ye ayiwa kɔfɛ tuguni san 2004 ayiwa jɛɲɔgɔnya in taasira la hali bi bana wɛrɛw nana fara kan ni o ye sida bana ye ani sɔgɔsɔgɔnijɛ o sɛgɛsɛgɛliw o fana nana fara kan ka centre wɛrɛ créer n'a bɛ f'a ma ko n'a y'a kuma mɛn fɛnɛ ko serefo ayiwa o serefo nin de fɛnɛ kɔnɔna na ani américain ka jɛɲɔgɔnya la ni mɔgɔ caman taara kalan kɛ américain fɛ yen ani farajɛla yɔrɔ wɛrɛw la ka na dɔ fara bana sɛgɛsɛgɛli ani kalan bana sɛgɛsɛgɛli taasira la k'o yiriwa an ka jamana kɔnɔ ayiwa san 2015 aw yɛrɛ y'a ye Ebola tun bɛ yan nɔ wagati min na ayiwa parce que nin centre nin tun bɛ yen kaba déjà mɔgɔw tun bɛ yen nɔ minnu formelen don minnu ye a kalan kɛ kosɛbɛ ayiwa an ka laboratoire yɛrɛ fɛnɛ minɛnw tun bɛ yan nɔ mun bɛ se ka an dɛmɛ ka kunnafoni di Ebola kan donc o sababuya la Ebola tuma na ayiwa nin laboratoire de tun bɛ kunnafoni di n'a y'a sɔrɔ Ebola bɛ mɔgɔ min na ou bien n'a tɛ a la ayiwa o fɛnɛ hukumu kɔnɔna na an jɛɲɔgɔnw américains u ye an ye a jateminɛ k'a fɔ Ebola in bɔlen kɔfɛ Ebola ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ se ka na
walasa an ka laboratoire minɛnw ka kɛ yan nɔ ni ɲɔgɔn wɛrɛ kun bɔra ni Ebola ɲɔgɔn wɛrɛ kun bɔra o k'a sɔrɔ an bɛ se ka dɛmɛ kɛ Mali gouvernement ma an bɛ se ka dɛmɛ kɛ farafina yɔrɔ wɛrɛw fana ma ka bana nin kunbɛn ka bana nin sidɔn donc o de fana kɔnɔna na nin centre in nana créer n'a bɛ fɔ a ma ko ICRC o ye université kɛ centre créelen ye walasa ka furakɛli sɛgɛsɛgɛli ka dɔ fara o kan sumaya yɛrɛ dɔrɔn tɛ bilen bana wɛrɛw hali Ebola a n'a ɲɔgɔnnaw ani jeli fɔnɔ banaw ka banakisɛ kura minnu n'olu bɛna bɔ walasa an ka labɛn ka se ka sɛgɛsɛgɛli k'olu la ka kunnafoni di an ka ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ sisan nin banakisɛ kura nin b'an ka dugu kɔnɔna na bana minnu yɛrɛ kun sidɔnnen tɛ ka dɔ fara o sɛgɛsɛgɛli kan donc centre nin fana créera o de kama bon comme n y'a fɔ cogo min na labɛn fɔlɔ ye min ye o ye mɔgɔ ye yali mɔgɔ b'an bolo minnu labɛnnen don wa parce que n'i bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la fo sarasi kɛlɛkɛdenw ka k'i bolo ayiwa yali mɔgɔ b'an bolo minnu bɛ se ka nin baara ninnu kɛ wa parce que baara ninnu tɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la o mɔgɔw o bɛ yen nɔ parce que minnu ye Ebola baara kɛ o mɔgɔ kelenw bɛ yen ayiwa mɔgɔ wɛrɛw fana faral'u kan ka se ka baara kɛ a filanan ye min ye yali kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo wa ni o ye laboratoire minɛnw ye yali o minɛnw bɛ yen wa ayiwa an ni Américains ka jɛɲɔgɔnya la an ye a jateminɛ k'a fɔ farafinna sɛgɛ min fana b'an na o ye baarakɛminɛnko ye ayiwa baarakɛminɛn minnu ni an mago b'olu la ka nin bana sidɔnbali ninnu sɛgɛsɛgɛ yali o minɛnw b'an bolo wa donc o minɛnw olu labɛnnen don ayiwa comme n y'a fɔ cogo min na ni sɛgɛsɛgɛli ninnu tɛ se ka kɛ laboratoire bɛɛ la ayiwa sabanan fana ye min ye ayiwa o kɛlɛkɛminɛnw n'o ye laboratoire minɛnw ye ayiwa fɛn minnu fana ni olu kan ka u la marché olu bɛ yen wa i n'a fɔ yali an bɛ se ka fɛn b'an bolo min bɛ se ka test kɛ k'a fɔ bana bɛ nin na ou bana tɛ nin na donc kabini bana in kun bɔra kabini chinois fɛ yen nɔ mois de janvier la an ni an jɛɲɔgɔnw an y'a fɛ mɔgɔ t'a dɔn siniko don a bɛ se ka kɛ a bɛ se Mali la a bɛ se ka kɛ a tɛ se Mali la mais an ka labɛn donc kabini o kuma an tun labɛnnen don k'a fɛ komi n y'a fɔ cogo min na k'a labɛn walasa banakisɛ sidɔnbali minnu bɛ yen nɔ walasa an fana ka se k'an seko n'a damayira kɛ ka se ka u dɔw sidɔn n'a y'a sɔrɔ u bɛ Mali la ou bien n'u tɛ Mali la walasa k'an ka gouvernement dɛmɛ donc an labɛnnen kun don mais comme n y'a fɔ cogo min na an ka baara ye ka gouvernement dɛmɛ décision minnu kan ka ta i n'a fɔ sisan yali bana bɛ yan a tɛ yan wa banakisɛ bɛ yan wa ayiwa ka furakɛlikɛlaw fana dɛmɛ parce que n'i taara dɔgɔtɔrɔso la n'i ko i man kɛnɛ alors furakɛlikɛla kan ka f'i ɲɛna nin bana de b'i la ayiwa pour que a k'a dɔn fana k'a fɔ ko nin bana b'i la fo k'o banakisɛ fana sidɔn ye ayiwa donc anw bɛ baara min kɛ yan nɔ a bɛ furakɛlikɛlaw kunnafoni minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ gouvernement yɛrɛ kunnafoni min kan ka kɛ donc o ye an ka baara ye alhamdulilayi mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ u bɛɛ ye kalan min bɛ se k'a to an bɛ baara min nɔfɛ nin o baara ka se ka kɛ ayiwa ni kabini bana nin kunbɔra ayiwa an ni ministère de la santé ani olu an ye ɲɔgɔn faamu ayiwa minisiri yɛrɛ nana ka na lajɛ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ an labɛnnen don ka se ka dɛmɛ kɛ premier ministre yɛrɛ fana nana u nana yɔrɔ lajɛ u y'a ye u ko vraiment u nimisi wasara donc u bɛ min nɔfɛ an ka se ka kunnafoni di ni dɔgɔtɔrɔw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u ye sigana banabaatɔ minnu ye a kɛra tubabu ye o a kɛra yɔrɔ wɛrɛ ye o
u se ko olu bila kana an fɛ yan nɔ ayiwa an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ bana min n'a bɛ yen nɔ ou bien n'a tɛ yen nɔ o fana kɔfɛ fana ani ministre de la santé kɛ service wɛrɛw n'o ye INSP Institut national de santé publique yadɔ olu de ɲɛsinnen bɛ bana in kɛlɛli coordination ma n'o ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fɛn minnu kan ka kɛ laboratoire côté la ayiwa an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa fɛn minnu an bɛ baara kelen min fana kɛ baara tɛ da anw dɔrɔn ma laboratoire wɛrɛw bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ minnu bɛ se ka baara nin fana kɛ minnu fana bɛ baara kɛ donc an bɛɛ b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn bilasira walasa ka kunnafoni di gouvernement ma an bɛ baara kɛ mais kunnafoni dili o ye ministre de la santé ni gouvernement ye kunnafoni min kan ka di jama ma gouvernement b'o di ayiwa ni kura minnu sɔrɔla naani ninnu kɔfɛ gouvernement bɛ o lase jama ma ayiwa mais anw man kan ka kuma ni an ye min kɛ an b'a lase ɲɛmɔgɔw ma ɲɛmɔgɔw b'a lase jama ma. Siga tɛ min na fiyewu coronavirus banakisɛ yelen don Mali jamana kɔnɔ o min kelen don dusumakasa koba ye Mali jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni sira ani dusukun kami ye waleya kelen min bɛ yen nɔ k'o bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin nin bana in si latununi ma o bɛ tali kɛ sanuya waleyaw matarafali la. N'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu kɛ baara ye furakɛli ye an bɛ kunnafoni di u ma mais gouvernement yɛrɛ kelen bɛ ka bolo dɔw sigi ayiwa Pongé ani Institut Marchou Senam n'a bɛ fɔ a ma ko Senam ayiwa ani Hôpital du Mali yɔrɔ labɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa ni bana nin yera minnu na ayiwa min ka kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ o dɔgɔtɔrɔw fana labɛnnen don minɛn minnu fana kan ka kɛ o dɔgɔtɔrɔw bolo walasa ka se ka banabaatɔw dɛmɛ furakɛli la o fana o bɛ yen nɔ ayiwa mɔgɔ minnu kɔni ba minnu fɔlɔ yera olu kɛ furakɛli o bɛ sen kan gouvernement yɛrɛ kelen bɛ ka dabaliw tigɛ komi n y'a fɔ cogo min na dɔgɔtɔrɔ minnu kɛ baara ye ni bana ninnu fana ɲɔgɔn kɛlɛli ye olu bɛ o baara la sisan gouvernement ye min fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko sisan kɛlɛ sera soforo kɔnɔ ayiwa ni min dara la o ni min ma da la o an bɛ yɔrɔ min na ko bi a kɛra sɛbɛ ye ayiwa bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ye ladilikan minnu di mɔgɔw ma ani aw yɛrɛ bɛ kunnafoni min mɛn ka bɔ dugu wɛrɛw la Faransi o Amérique o ayiwa Sénégal o an kɛrɛfɛ Burkina o Côte d'Ivoire o a y'a ye a bɛɛ daminɛna 1 2 3 4 yɔrɔnin kelen mɔgɔw nana don 100 kɔnɔna na n'a dun bɛ caya ka taa fɛ ayiwa a bɛna kasara min se mɔgɔ si t'o dɔn fɛn kelen min bɛ se k'an kisi o ye kunbɛnni ye pour que an bɛ se ka kunbɛnni kɛ fo mɔgɔw fana ka da la k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ jamalajɛ ni o kuma minnu fɔra nin ye parce que bana a bɛ bɔ dɔ la ka se dɔ ma ye ayiwa fɛn o fɛn bɛ se k'an gɛrɛ ɲɔgɔn na kojugu nin wagati la an ka fɛn dɔw bɛ yen nɔ an ka dɔ bɔ olu la walasa ka dɔ bɔ bana in fanga la a kana se ka jɛnsɛn ni ala fana y'a kɛ a mɛn kɔn an ma o fana ye fɛn dɔ ye kunnaja dɔ y'an bolo a mɛnna ka sɔrɔ a ma se yan mɛ an y'a mɛn yɔrɔ caman na an ye yɔrɔ caman ta ye o kan ka kɛ leçon y'an bɛɛ bolo donc a tɛ komi n'a y'a sɔrɔ fɛn cunnen don an kan ayiwa an kan ka labɛn a kɔni an bɛ ka min ye ka na nin ye fura wɛrɛ foyi t'a la yɛrɛ fo an yɛrɛ ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka da la k'a fɔ bana in ye sɛbɛ ye an ka kunbɛn
kunnafoni minnu bɛ di an ma ladilikan min bɛ di an ma an k'an seko kɛ walasa ko o ladilikan ninnu labato. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni siga kɛra k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ bɛ mɔgɔ min na n'o ye covid-19 ye, kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ fɛɛrɛ ani dabali tigɛ min bɛ se k'a to jelitaw bɛ se ka sigi sen kan. O jelita kelen ninnu bɛ se ka bila yɔrɔ min na o de ye nin cakɛda kelen n'o ye UCRC ye, walasa u ka ɲɛɲinini kɛ k'a fɔ ka jalatigɛ fana k'a fɔ ko nin banakisɛ min fɔra n'a b'a tigi la wali kelen n'a t'a la. O hukumu kɔnɔna na u b'o labɛnw sabati kɛcogoya minnu na walasa confirmation ka sɔrɔ banakisɛ in kun kan an ka ɲɛjɔ o sɔrɔli kunna. Dɔgɔtɔrɔso faculté de médecine na dɔgɔtɔrɔso kalanyɔrɔ la médecine na ye enseignant ye et puis aussi an ka baara kɛcogo la laboratoire mun bɛ diagnostic kɛ pour la tuberculose et puis aussi bana tɔ ninnu farikalaya bana ninnu fiɲɛ fɔnɔ bana ninnu donc an y'o ɲɛmɔgɔ de diagnostic. Donc an ka directeur kun y'a fɔ cogo min na an ye baara nin commencé depuis Ebola kɛra en 2014-2015 fo kana se an ye dengue cas mun sɔrɔ la 2016-17 Crimée Congo mun sɔrɔ la 2018-2019 et fo ka se maintenant en 2020 maintenant coronavirus mun bɛ ka kɛ sisan an de b'a diagnostic kɛ. Donc diagnostic essentiellement an ka baara min ye gouvernement ye fɛn dɔ bila en place mɔgɔw de bɛ yen ni cas suspect bɛ yen k'a fɔ karisa est ce que bana tila tila mɔgɔ dɔ de bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ fɔlɔ n'u y'a ye ko effectivement e kan ka lajɛ u bɛ sɔrɔ ka fɛn ta a kɛra daji ye sa o a kɛra nuji ye sa o a kɛra joli u b'o ta ka na di anw ma yan donc an bɛ o sɛgɛsɛgɛ sisan est ce que banakisɛ nin b'a la donc o sɛgɛsɛgɛli an y'o ɲɛmɔgɔ de ye donc ni échantillon nana an bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan c'est deux équipes essentiellement équipe fila de don dɔw bɛ an fɔra o ma ka banakisɛ fɛn min na joli do sa o daji do sa fɛn min na an b'o faga fɔlɔ ka lajɛ ni banakisɛ b'a kɔnɔ ka banakisɛ faga ka sɔrɔ k'a lajɛ sisan an bɛ fɛn kɛ pour que banakisɛ nin k'a lajɛ n'an b'a bonya pour que an ka se k'a ye an ka appareil la donc k'a dɔn ni banakisɛ nin bɛ yen n'a tɛ yen donc a fɔlɔfɔlɔ de min ye o bɛ kɛ laboratoire nin kɔnɔ yan donc an bɛ ka min fɔ an b'a fɔ ko laboratoire P3 de sécurité donc bɛɛ bɛ ka siran banakisɛ yɛrɛ ɲɛ ka ban donc an minnu bɛ k'a manipuler fo an k'an protéger de c'est pourquoi an ye mɔgɔw protéger dɔ la et chaque fois ni échantillon nana i min ye ɲɛmɔgɔ i bɛ siran de ne bɛ siran parce que ne yɛrɛ b'a technique o tɛ tiɲɛ mais ne fana ka dɔgɔninw b'a la olu bɛ ka technique fana jɔrɔ bɛ ne la parce que ala an kisi ni problème bɛ yen c'est pas normal donc il faut qu'on prenne toutes les dispositions vous voyez équipe fɛn fɛn kɔfɛ ni alhamdulilayi bɛɛ bɛ se ka bana ni kisɛ ɲɛɲini kɛ bɛɛ bɛ se k'u habiller comme mɔgɔ tɔ fila ni habillé cogo min bɛɛ bɛ se k'a fɛn kɛ donc ça c'est le plus important donc pour que ka population hakili sigi alhamdulilayi an yɛrɛ bɛ ka disposition ta n'ala sɔnna fɛn o fɛn bɛ yen non seulement an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ protéger fɔlɔ parce que ça c'est le plus important n'i y'a ye bɛ ka fɛn kɛ i yɛrɛ bɛ cɛ vivant yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ protéger mais aussi population protéger pour que banakisɛ kana se ka cɛri ka taga yɔrɔ wɛrɛ si voilà o kɔni y'an ka baara ye donc an b'a banakisɛ nin lajɛ yan d'abord fo ka échantillon nin ka inactiver k'a kɛ n'a sɔrɔ banakisɛ bɛ échantillon kɔnɔ tubu kɔnɔ joli do wa daji do wa fɛn ni fɛn min nana an b'a faga fɔlɔ n'a ce n'est plus infectieux a tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ si tuguni an bɛ sɔrɔ ka test wɛrɛ kɛ sisan k'a lajɛ est ce que a bɛ yen n'a tɛ yen voilà o y'an ka baara essentiel ye ala n'an tilar'o la fɛnɛ résultat on b'a signer on m'a dit à directeur ma a b'a vérifier c'est bon on m'a signé et puis on me sera ka ta ka di gouvernement me sera ka communication kɛ san ka bon ni sɔrɔ la ni positif ni tɛ positif o de gouvernement ka baara ye an ta kɔni ka lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fɛn na clarté tout est transparent ka bɛɛ lajɛ contrôle fɛn bɛɛ bɔra ka ɲa fɛn bɛɛ tout est bien passé et là maintenant ka résultat du gouvernement bɛ communication kɛ sɔrɔ kɔrɔw bɛ yen mais gouvernement bɛ n'o fɔ sisan banakisɛ nin an bɛ ka virus de ɲini a trace kɔrɔ k'a lajɛ an ye min fɔ i nunji tara i kan kɔnɔna tara ou bien i joli tara est ce que banakisɛ b'o kɔnɔ est ce que virus b'o kɔnɔ matériel m'an bolo olu de bɛ se k'a dɔn ah oui banakisɛ nin bɛ yen et puis aussi min bɛ ka fɔ virus nin ma o de don a bɛ se ka kɛ microbe fɛn ka ca bactérie bɛ yen virus bɛ yen parasite bɛ yen fɛn bɛ yen mais an bɛ ka min kɛ sisan o y'a virus lama de ye appareil m'an bolo c'est pour voir est ce que covid-19 virus trace bɛ nin échantillon kɔnɔ wa parce que o appareil de bɛ yen c'est déjà connu banakisɛ dɔnnen a bɔlen fɔra chinois fɛ yen chinois bɛ banakisɛ mesure ta k'a lajɛ ni covid-19 n'a bɛ bana la mɔgɔ la nin y'a tracer donc o y'a publier diɲɛ bɛɛ ye donc mɔgɔ dɔ ye fara ɲɔgɔn kan sisan k'a lajɛ ka na fɛn fara ɲɔgɔn kan donc ni fara ɲɔgɔn kan ni ye nin ye nin ye covid-19 virus tracer o de la an b'a fɔ ko c'est positif ou bien c'est négatif ladilikan min kɔni bɛ yen o kɔni ye n directeur y'a fɔ cogo min na parce que fɔlɔ mɔgɔ bɛ ko est ce que n ka laboratoire tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ an bɛ yɛlɛ parce que alhamdulilayi a bɛ ne ka kalo kelen bɔ bi dɔw bɛ siyan dɔw bɛ tiliya olu n'u ka denbaya tɛ ɲɔgɔn ye
et n'a fɔra k'an bɛ ko baara bɛɛ kɛ population ko est-ce que an ta ye tiɲɛ an tɛ tiɲɛ mais an tɛ tɛmɛ la tuguni comme maintenant a yera sisan an kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ alhamdulilayi gouvernement na décision min fɔ mɔgɔw k'o respecter alhamdulilayi bana kɔni a analyse n'a fɛn an labɛnnen don o kɔni an ka baara ye k'a lajɛ n'a b'i la n'a t'i la équipe y'a fɔ cogo min bɛɛ formé don an bɛ k'a kɛ jɛlenya la kɔnɔ jɛlenya la ka banakisɛ ɲɛɲini réellement n'a bɛ yen n'a tɛ yen gouvernement ka lamariya kɔnɔna la cogo min na bi a cɛrɛkɛlen don Bamakɔ fan bɛɛ Mali fan bɛɛ donc min ka ɲi ce qui est recommandé gouvernement ka lamariya min fɔ an b'o fɔ o cogo la mais en attendant n'i y'a dɔn i ni mɔgɔ min tɛ ɲɔgɔn hali ni mɔgɔ min parce que banakisɛ ni problème min ye bana ni problème ba yɛrɛ min ye ne bɛ se ka yɛlɛma i fɛ k'a sɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn ko banakisɛ in bɛ na dɔw de ye problème ye e ne bɛ ɲɔgɔn fɛ mais e t'a dɔn k'a bɛ la ne t'a dɔn a bɛ na c'est pour k'a fɔra ko mɔgɔ ka licence don ni ɲɔgɔn cɛ donc ni ma licence don ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ fɛn bɛ e ne bɛ bolo da ɲɔgɔn na an bɛɛ kan ka da porte minɛ an bɛɛ kan ka fɛn kɛ donc o fɛn na an kan ka gan don an bolo la parce que e t'a dɔn a bɛ cogo min na et puis n'an ka sugu ni fɛn na mɔgɔ bɛ wari ni fɛn min ci e t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na nin bɔra yɔrɔ min na banakisɛ bɛ yɛlɛma bolo ni contact ni fɛnw de fɛ donc mɔgɔ bɛ se ka gan don o sugu de la sinon masque ka masque don pour qu'il protéger parce que banakisɛ nin bɛ yɛlɛma a bɛ se ka yɛlɛma fiɲɛ fɛ a bɛ se ka yɛlɛma ni gɛrɛla mɔgɔ la donc normalement n'a fɔra ko a bɛ karisa la o tigi kan ka masque don ka protéger mais ne dɔgɔtɔrɔ min fana bɛ na ale kɛrɛfɛ ne kan ka masque don pour que ale ta kana se ka yɛlɛma ne fɛ mais an bɛ ka min fɔ problème ba de min ye e t'a dɔn a bɛ na wa a tɛ na donc c'est pour que pour prendre une grande disposition e bɛ se ka masque don e bɛ se ka gant don i bolo la mais tiɲɛ yɛrɛ la masque ko nin bɛna kɛ problème parce que bɛɛ tɛna se ka masque don masque kan ka don de n'a sɔrɔ a b'e la e t'a dɔn a ka e ta ye tiɲɛ ye e kan ka n'a sɔrɔ a bɛ yen donc o tigi k'a masque don wa ne min bɛna ale kɛrɛfɛ fɛnɛ ne fana k'a masque don pour que ale ta kana yɛlɛma ne fɛ dɔw yɛrɛ dɔw bɛ ka fini ta k'u siri ko masque normalement quand même min ka ɲi n'i y'a dɔn ka ɲa k'a dɔn masque numéro bɛ yen o ɲuman bɛ yen mun bɛ yen mun man ɲi min kɔni ka ɲi ce qui est conseillé n'i yɛrɛ b'a kɛ i b'i hakili to a la a bɛ se ka kɛ tile kelen kɛ o de ye ni tile kelen dafara ni tile filanan n'i y'a dɔn a ɲigilen tɛ a tiɲɛnen tɛ i b'a dɔn mais ni wo b'a la e yɛrɛ dun y'a ye hali i bɛ se ka don peut-être heure kelen e ye wo k'a la i b'a bɔ ka bila de a kan ka vérifier i kan ka précaution de ta k'a lajɛ waati bɛɛ masque nin ka ɲi wo t'a la parce que wo fitinin b'a la mais ni woba kɛra dɔrɔn o b'a tiɲɛnen gando nin fɛnɛ risque ba de b'o la ni e taara tile baarakɛyɔrɔ la ou bien e taara sugu la an balimamuso an baw bɛ taa sugu la ni gan ye n'i taara ni gan ye sugu la n'i nana sɔrɔ gan nin bɔ ka fili parce que e gan de don ka taa sugu la ka taa baara dɔ de kɛ yen donc ni e supposé que gan magala banakisɛ la yen ni e tila ka na ni so kɔnɔ tuguni ka tila ka baara ko la ça veut dire que e taara sugu la ka na bana yɛlɛma i yɛrɛ ka so kɔnɔ sisan donc n'i kɔni taara sugu la ka taa ci wɛrɛ kɛ ni gan ye kɛnɛma n'i sera i ka so gan fili tɛ ko safunɛ la ka Mali jamana gouvernement dɛmɛ banaw si la tununi na ni banakisɛw sɛgɛsɛgɛli ye ni mun dɔnna kari ani ka fɛɛrɛ ani dabali sigi sen kan min bɛ se ka dankari kɛ o banakisɛw la Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la coronavirus banakisɛ ale min kelen do ka dankari kɛ mɔgɔ caman ni na an bɛ donni min na i ko bi o de ye nin sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ in ka laɲini fanba ye a ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'o ye centre universitaire de recherche clinique n'a ka baaraw ɲɛsinnen do ɲinini ma sanfɛ kalanso lakɔlimɛtiri ani bana sɛgɛsɛgɛlikɛla ni an bɛ yɔrɔ min na nin a fɔ ko unité de biologie moléculaire o kɔrɔ ye di ɲinɛma yɛrɛ sun ye min ye ko o sɛgɛsɛgɛ ne ye o unité responsable ye nka ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ taa mɔgɔ 5 la donc voilà an mɔgɔ 6 de bɛ nin unité in na yan nɔ an ka baara ye min ye ni yɛrɛ gulonnen min na ni tɛ adamaden dɔrɔn na a bɛ baganw na a bɛ yiriw la a bɛ banakisɛ yɛrɛ la an ka baara ye min ye o ye k'o sɛgɛsɛgɛ k'a la n'a sɔrɔ a bɛ yen walima n'a a tɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ coronavirus kɛlɛli ko min na aw bɔra yɔrɔ min sisan nɔ ni banakisɛ n'a sɔrɔ prélèvement nana c'est à dire ni siga kɛra min na u bɛ prélèvement k'o la ka na n'a ye maintenant ni u nana n'o ye n'a sɔrɔ banakisɛ b'a la farati don parce que mɔgɔ bɛ se k'u yɛrɛ contaminer maintenant aw bɔra yɔrɔ min sisan nɔ u bɛ taa banakisɛ faga de fɔlɔ n'u y'a faga mais hali u t'a dɔn k'a bɛ yen fɔlɔ dɛ mais siga de b'a la u b'a faga n'u y'a faga u bɛna se n'a ye yan an de b'a fɔ n'a kun b'a la walima n'a kun t'a la an b'o kɛ cogo di an bɛ na produit dɔw k'a la k'a don machine dɔw kɔnɔ o la n'a sɔrɔ hali ni banakisɛ kelen de tun bɛ yen an b'a a caya k'a kɛ fo miliyari hakɛ dɔw la o la a bɛ ye a kɛra toujours a bɛ ye donc n'a sɔrɔ a kun b'a la an de b'a fɔ a b'a la walima a kun t'a la an b'o dɔn cogo min na donc ni a bɔra salle in kɔnɔ ka na an bɛna a fagalen an bɛna don an b'a sigi guwa min bɛ yan fan fɛ an b'a bila o kɔrɔ fɔlɔ awɔ ka banakisɛ yɛrɛ ɲɛnɛmaya yɛrɛ suma min na o ko acide nucléique ADN walima ARN o ɲɛnɛma o de b'a to virus yɛrɛ bɛ multiplier o de b'a to adamaden yɛrɛ bɛ bugun o de b'a to yiriw bɛ falen et cetera donc an bɛna a bila guwa min kɔrɔ yan fɛ an b'a a ci
ko o bɔ a kɔnɔna na n'o o bɔra a kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ ka na o bila yan nɔ n'a y'a bila yan an bɛ don salini min bɛ yan nin so min bɛ yan bonni min bɛ yan o ye o so in jɛlen don kosɛbɛ an tɛ fɛ nɔgɔ fosi ka don yɔrɔ la o de y'a to a bɛ flèche duguma pour que mɔgɔ n'i bɛ munumunu i kana na nɔgɔ fosi se nin so in ma n'a an bɛ mun dilan nin so in kɔnɔna na an bɛ produit dɔw de dilan nin so in kɔnɔna na comme ça an bɛ o ɲagami banakisɛ sun min n'an y'o bɔ yan fɛ an b'u ɲagami ɲɔgɔn na o de b'a to banakisɛ o de b'a caya ka fo ka na kɛ hakɛ la hakɛ min an bɛ se k'a ye hakɛ min n'an bɛ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min nana an ma banakisɛ kun b'a la walima banakisɛ kun t'a la. min na o tɛ don a kɔnɔna na a bulusu b'a kɔnɔ a ganw b'a kɔnɔ a fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ pour que va-et-vient kana caya nin yɔrɔ in na n'i donna nin kɔrɔ dɔrɔn i man ka bɔ ka fɛn dɔ ta ka tila ka donna donna kɔnɔ i bɛ a fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ a frigo b'a kɔnɔ a congélateur b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛ produit dilan a kɔnɔna na ni produit dilanna an bɛ bɔ n'a ye an bɛ bɔ ni produit ye a kɔnɔ guwani min filɛ nin ye k'a bila yan n'a y'a bila yan o y'a sɔrɔ comme ni waati in na coronavirus a bɛ ɲini ka caya donc an bɛ an tila an ye nin bɛɛ la an mɔgɔ wɔɔrɔ an b'an tila dɔw bɛ nin dilan dɔw bɛ to guwa dɔ min bɛ yan fɛ olu ye banakisɛ yɛrɛ min bɔra yanfɛla la olu bɛ a banakisɛ a dayɛlɛ n'i y'a sun yɛrɛ bɛ fɛn min na olu b'o bɔ a la donc ARN n'u y'o bɔ a la u bɛna a ɲagami produit min na y'o dilan yan u b'o dilan yan nɔ o fila ɲagaminen ɲɔgɔn na an bɛ sɔn ka na machine la donc machine ka ca an bolo machine dɔw filɛ nin ye ninnu bɛ baara wɛrɛw kɛ nka an yɛrɛ min an bɛ min baara kɛ ni min ye kosɛbɛ kosɛbɛ nin coronavirus ko in na o ye nin ye donc ni machine an b'a dayɛlɛ an ye banakisɛ fɛnw ɲagami ɲɔgɔn na guwani min kɔrɔ an bɛ o fɛn bila yan nɔ n'o bilala yan an b'a datugu machine yɛrɛ a gunnen bɛ subahana mansin min na yan an bɛ o programme lancer o bɛ baara dɔ k'a kɔnɔna na n'o o baara de b'a to a bɛ multiplier a bɛ caya ka caya heure fila jate heure kelen ni miniti 30 ɲɔgɔn na donc o y'a cayalenba ye an bɛ résultat sɔrɔ a b'a fɔ a ye fɛn min ɲagami yan nɔ est ce que fɛn kun t'a la walima fɛn kun b'a la ni fɛn kun b'a la a b'a caya ka se hakɛ la fo an b'a dɔn tiɲɛ la jɔn a la banakisɛ kun b'a la n'o fɔra dɔrɔn an b'o fɔ an bɛ na lajɛ vraiment a ka cogo ka ɲi an ye fɛn min ye contamination t'a la ni ye banakisɛ yɛrɛ yɛrɛ de siga fosi t'a la o la bon ni an m'a ye dun est ce que n'an ma fɛn ye est ce que baara nin ma kɛ ka ɲa wa walima banakisɛ kun t'a la de donc fɛɛrɛ dɔ b'an bolo o fɛɛrɛ b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la baara kɛcogo ɲɛna nka banakisɛ de kun tɛ yen donc o b'a fɔ ma ko contrôle an bɛ contrôle k'a la yaasa n'an ye fɛn o fɛn ye k'a fɔ vraiment siga t'a la banakisɛ de kun b'a la donc n'an y'o dɔrɔn an bɛ bɛn a la n'an bɛnna min na yan an bɛ bɔ k'a fɔ an ka chef ye olu b'a lase fo taa se minisiriso la fo a bɛna fɔ teleso ni radio so ni fɛn bɛɛ la k'a fɔ ko jɔn ala bana in a bɛ dugu kɔnɔna na a bɛ karisa de la o karisa mɔgɔ mɔgɔ n'o tigi gunna ɲɔgɔn na u b'o nɛm nɔ ye k'o jateminɛ k'a fɔ est ce que a bɛ nin fana la wa walima a tɛ nin fana la en tout cas an yɔrɔ na ko bi kɔni fɛn bɛɛ fɔra ko a bɛ mɔgɔ min na o bɛɛ kɛra nin yɔrɔ in la yan o bɛɛ kɛra nin machine la ni mɔgɔ ninnu de y'a kɛ an bɛɛ ye maliyɛn bon an caman an ka kalan kɛ kɔfɛ ne yɛrɛ n ka kalan kɛ faransi dɔw ka kalan kɛ Algérie dɔw ka kalan kɛ Benin wa dɔw de ka kalan kɛ Mali la yan voilà an ka baarakɛyɔrɔ in na yan an ka pièce in kɔnɔna na bon pour que comme machine b'an bolo ani produit b'an bolo n'a kɛ fɛn o fɛn a b'a caya de donc pour que contamination kana ye ko la o kɔrɔ ye di fɛn min tɛ produit dɔ ye an kana fɛn min tɛ banabaatɔ yɛrɛ ta dɔ ye parce que ni fɛn fɛn b'a la a b'a ye donc o la an ye sens de circulation dɔ k'a la ka sens interdit k'a la yaasa mɔgɔ fɛnw kana ɲagami ɲɔgɔn na nɔgɔ dɔ kana bɔ yɔrɔ dɔ la ka don a kɛra mɔgɔ de ye a kɛra fiɲɛ de ye o nɔgɔ kana ɲagami a la o de y'a to an ye flèche kɛ duguma n'i nana dɔrɔn an b'o de yir'i la fɔlɔ i kan ka taa sira min fɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la a flèche bɛ duguma donc n'i donna da fɛ i bɛ taa yɔrɔ min fɛ o bɛ yira i la wa i bɛ munumunu kana sira min fɛ o bɛ yira i la yaasa nɔgɔ fosi kana bɔ kɛnɛma ka don yan ka na an ka fɛnw contaminer an bolo parce que o la an bɛ ka min fɔ farati b'a la an bɛ min fɔ yan nɔ o kama dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka dɔ bila quarantaine na walima k'a labila n'an filila k'a fɔ ko bana tɛ n na ka sɔrɔ bana b'a la n'o donna dugu kɔnɔ yɔrɔ o ye kasara ye a cɛnni ka bon kasara t'a la a bɛ kɛ a tɔɲɔ bɛ na furaw d'a ma fura min bɛna a yɛrɛ bana tuguni o ko wɛrɛ bɛna bɔ a la donc pour que k'o bɛɛ éviter an tɛ fɛ nɔgɔ fosi ka don yan wa an bɛ fɛ yɛrɛ fana ni mɔgɔ min n'an t'o dɔn bon comme aw ye télévision so ye o fɔra an ye ka bila mais ni mɔgɔ min n'i tɛ baara kɛ yan wala n'i tɛ nin baara ninnu kɛ an tɛ fɛ i ka don yan yɛrɛ pour que nɔgɔ kana don fosi la. Jakite Mahamani Talifi master min bolo immunologie la immunologie o ye kalan ye kalan min b'a farikolo la
i b'a sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn dɔ b'an farikolo la min b'a an lakana ni bana k'a b'an kɛlɛ donc pour an fana ka se ka bana kɛlɛ bon ne ka kalan b'o kan quoi. Ne tɔgɔ ye Awa Bugari Jara, ne ye master bɛ ne bolo microbiologie la. Microbiologie o ye fɛn ye i b'a fɔ aw bɛ ɲinini kɛ fɛn minnu tɛ se ka ye ɲɛ la banakisɛw la o b'o olu kan an b'olu kɛlɛ k'a ɲini k'a dɔn o ye min ye. Fatoumata Amadou Kamara, master bɛ ne bolo microbiologie la, ne ye n ka kalan kɛ Algérie. Microbiologie a y'a fɔ cogoya min na fɛn minnu tɛ microbe minnu tɛ se ka ye ɲɛ la f'i k'u lajɛ microscope la an bɛ olu de ɲini ka olu kɛlɛ. Salam alaikum. Ne tɔgɔ ye Aminatou Koulibaly, biologiste moléculaire de formation. O ye fɛn bana sun an b'o de ɲɛɲini. Ne tɔgɔ ye Dramane Diallo, ne fana master bɛ n bolo biologie moléculaire ani immunologie la. Donc biologie moléculaire o ye fɛn technologie kura minnu bɔlen don sisan n'u b'an ladɔnniya adamadenya yɛrɛ an ka kɛlɛkɛminɛn minnu b'an farikolo la n'u bɛ banakisɛw kɛlɛ olu sɛgɛsɛgɛli kama donc ne ka kalan bɔ o de kan. Ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan UCRC ka baara wulikajɔ fanba ɲɛsinnen don fɛn wɛrɛ minnu ma o de ye ka fura ɲɛɲini nin bana ninnu na ani ka vaccin ɲini min bɛ se k'a to a bɛ se ka si latunu joona ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u kɛlen don ka labɛn minnu sabati ka ɲɛsin o fɛnɛ ma u b'o dɔ don o la an ka ɲɛjɔ o sɔrɔlenw na. Ne ye yan labo ɲɛmɔgɔ ye donc yan labo in na aw bɛ laboratoire d'immunologie la o fana ye UCRC bolo fara de. Donc immunologie o ye dɔnni mun b'a an permet ka dɔn farikolo bɛ banakisɛw kɛlɛ cogo. Donc aw bɔra UCRC yɔrɔ tɔw la a y'a ye olu ka baara ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn ni bana mun bɛ mɔgɔ na. Anw bɛ mun kɛ anw b'a lajɛ de farikolo yɛrɛ naturellement a bɛ bana kɛlɛ cogo min na o b'an dɛmɛ ka vaccin olu minnu ye fura ye minnu bɛ se ka bana kunbɛn k'olu ɲɛɲini. Donc an ka baara fɔlɔ-fɔlɔ ye yan de ka vaccin ɲɛɲini ani fura minnu bɛ se ka an dɛmɛ ka banakisɛ kɛlɛ. Donc an b'o kɛ cogo di? Donc an bɛ minɛnw de b'an bolo minnu bɔra tubabu jamana kan tel que cytométrie en flux cytomètre olu ye minɛnw ye u tɛ sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ mais o minɛn ninnu b'an dɛmɛ ka joli sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ joli kɔnɔ cellule minnu bɛ yen minnu ye comme an ka kɛlɛkɛdenw minnu ka ɲi minnu man ɲi minnu bɛ se k'an dɛmɛ ka bana kɛlɛ. Donc o minɛnw caman de b'an bolo yan nɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen fila donc o b'an permet hali ni minɛn kelen tiɲɛna baara tɛ jɔ. Donc o ye labo in fan dɔ ye. Labo in fan filanan fana ye comme n y'a fɔ aw ye cogo min na an ka minɛn ninnu da ka gɛlɛn kelenw par exemple mun b'aw kɔfɛ yan sisan o bɛ taa fo 1,600,000 la. Donc pour que ka to a ka baara kɛ don o don san o san an ni américain minnu bɛ baara kɛ u b'an dɛmɛ ka 20,000,000 de sara san o san juste pour que k'a to minɛn kana tiɲɛ. C'est comme si n'i taara ni mobili ye mécanicien fɛ donc an bɛ 1,000,000 de sara o ye machine kelen o kelen. Donc pour ce faire bɛɛ tɛ se k'o sɔrɔ Bamakɔ yan ou bien Afrique yɛrɛ la yan. Donc labo in ye labo ye mun fana dayɛlɛlen don ni baara an b'a fɔ min ma projet sɛgɛsɛgɛli b'i bolo i bɛ fɛ ka n'a kɛ i mago bɛ machine ninnu na an ka labo dayɛlɛlen don i bɛ se ka n'i ka baara kɛ. Bon comme minɛn minnu don a tɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ a ka ca Ala fɛ fana mɔgɔw t'i bolo minnu bɛ machine ninnu dɔn. Donc mɔgɔw bɛ yan minnu a dɔnni b'olu la minnu bɛ se k'i dɛmɛ k'i ka projet baara k'i. Donc an b'a fɔ o la tubabukan na k'o ye laboratoire corps ye. Corps ye mun ye labo mun dayɛlɛlen don bɛɛ ye parce que an ye fantan jamana ye bɛɛ tɛ se ka minɛn san ka n'a fɔ k'i b'i ka labo baara kɛ. Donc sɛgɛsɛgɛli minnu fana fɛn fɛn bɛ kɛ an fɛ yan nɔ u bɛɛ bɛ an bɛ jɛkulu la o jɛkulu minnu an b'a fɔ contrôle de qualité avec ani jamana wɛrɛw u bɛ jeliw caman an b'a sɛgɛsɛgɛ an bɛ jaabiw ci u ma pour que k'a dɔn don o don baara min bɛ kɛ yan est ce que baara in bɛ ka kɛ ka ɲɛ est ce que mɔgɔ min bɛ baara la est ce que a b'a ka baara dɔn. Donc kalo saba o kalo saba jeliw bɛ bɔ Amérique jeliw bɛ bɔ Angleterre k'a ci an ma an b'a sɛgɛsɛgɛ an b'a ci u ma an b'o la u bɛ san caman bɔ an ka résultats b'a yira k'a fɔ baara fɛn fɛn bɛ kɛ yan c'est comme si n'i ye baara kɛ Amérique c'est comme si n'i ye baara kɛ Angleterre
parce que ani minnu an bɛ jɛkulu minnu na a bɛ taa labo 1000 na an n'u ka donniw bɛɛ ye kelen nin yɔrɔ in na nɔ an bɛ ka comme anw ta ye vaccin ko ye donc o la Mali kun ma k'a sɔrɔ fɔlɔ donc an kun ma se ka vaccin baara daminɛ mais comme an bɛ jɛkulu de la an ni américains ni dugu wɛrɛw bɛ baara kɛ donc an bɛ kuma sisan nɔ an bɛ kuma ɲɔgɔnyaw de la k'a lajɛ ni vaccin ni fura kura minnu bɔlen don an bɛna se k'o fura ninnu sɛgɛsɛgɛ Mali la sisan donc comme Mali ta yɛrɛ golobara kɔsa in na de mais an ni an ka baarakɛɲɔgɔnw bɛ kuma la pour que k'a dɔn fura kura minnu bɛ ka kofɔ jamana wɛrɛw la an bɛ n'olu sɛgɛsɛgɛliw daminɛ o réunion an b'o la mais ni Ala sɔnna a bɛ daminɛ sɔɔni mais voilà an bɛ vaccin minnu na sisan o ye Ebola ye parce que an ka baara bɛ continuer de hali ni crise tɛ donc sisan an bɛ ka vaccin minnu ɲɛɲini o ye Ebola ye comme en 2015 14-15 Ebola ye tiɲɛni kɛ kojugu donc actuellement ni labo in yɛrɛ ɲɛsilen don Ebola de ma kosɛbɛ an bɛ ka vaccin dɔw ɲɛɲini o la mais an ka partenaires bɛ kuma la pour que covid fura minnu kofɔra ni mɔgɔw bɛ k'a ko mɛn an ka n'olu sɛgɛsɛgɛ Mali la n'o daminɛra fana an n'o ɲɛfɔ aw ɲɛna an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bi kɛnɛya jamukan kun bɛ kɛ boli fɛn min kan o de bɛ tali kɛ cakɛda kan cakɛda min n'ale ka baaraw ɲɛsinnen don sɛgɛsɛgɛli nasiraw ma walasa ka banakisɛw ɲɛɲini k'u dɔn ani k'u kunbɛn hakili la aw ni an ye faamuyali caman sɔrɔ bi kɛnɛya jamukan in kan min kun ɲɛsinnen don coronavirus banakisɛ ɲɛɲinini ma ni bɛɛ lajɛlen ma fɔ a ma ko covid-19 aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni kɛnɛya jamukan wɛrɛ